Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allô, les abonnés, aw ni sogoma, aw sira hɛrɛ la, ala ka kile hɛrɛ d'an. Masha Allah, ma ɲina aw kɔ quoi, a be sabali a be yafa ma. N tun ye ni ala tɔgɔ n'o ye Tasriful Barhutu. N tun y'a partager, oui c'est vrai, n y'a lakale tubabukan na, n ma sɔrɔ k'a di aw ma bamanankan na. A ye sabali a be yafa ma. K'o de cayala n sen kɔrɔ, o de y'a to n ma se ka tradition d'aw ma bamanankan na. N'Allahu ta'ala n'a cira sɔnna ma bi, inshallah, n bɛna n da don a la sabu caman nana ka n'a fɔ ko fo n k'a di. N'Ala sɔnna, n ma ɲinɛ n yɛrɛ tun bɛna di fana. N'Ala sɔnna n bɛna d'aw ma sisan. Mais aw bɛ dugawu kɛ kɛnɛya ka sɔrɔ, sinon aw ka karamɔgɔ cɛ fari ma labila kosɛbɛ. Aw ni ce don bɛɛ. Baasi tɛ, ɲani n b'a daminɛ, n b'a ɲini aw fɛ, aw ka abonné. Aw ye abonné an ka chaîne kan, a kana ɲina, a bɛ notification like, n'a ye notification like, a kana ɲina, a ye video ninnu partager walasa an balima ninnu minnu t'an ka page ko kalama, o bɛɛ ka se ka sɔrɔ k'u nafa n'a ye. A dabɔra bɛɛ de ka hɛrɛ sɔrɔ, wa aw min bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ, a fana ye sabali, a y'a balimaw sɔmi n'a ye. Inshallah, sabu bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ, o de ka d'an ye. Silamɛden bɛɛ lajɛlen ka lafiya, inshallah. Mago b'aw ka dugawu la, kɛnɛya tɛ kosɛbɛ. N'a ye dugawu kɛ ni kɛnɛya sɔrɔla, o bɛ baaraw taga ɲɛfɛ, inshallah. O de y'a to tile fila in na n tɛ ka video kɛ, mais n yɛrɛ bɛ déplacement na. Voilà, farigan t'o bɛɛ ye, mais bon, n tɛ se ka baara kɛ ka n to nin cogo in na. Voilà, fari fagalen don kosɛbɛ, kɛnɛya tɛ yen. Masha Allah. O tɛmɛnen kɔfɛ n b'a ɲini aw fɛ, tuma bɛɛ ne bɛ k'aw lasɔmi, n ko an kɛlen bɛ ka groupe dayɛlɛ, groupe 2, WhatsApp kan ani Telegram sanfɛ. Aw ma se ka ko nin faamuya. Tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1420 damale ye. Mais ala tɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ bila yɔrɔ la, a tɛ ɲɛfɔ o. An tɛ sɔn k'a ɲɛfɔ. N b'a fɔra aw ye tuma bɛɛ, a ye jija a bɛna yɛlɛ groupe sanfɛ. Inshallah, a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ yen. Fɛn dɔw bɛ yen, an yɛrɛ tɛ sɔn k'u kuma kɛ yan. A maloya b'an na. Mais groupe sanfɛ a bɛɛ bɛ ka di. Wa hali video minnu bɛ ka bila yan. Tuma dɔ la an n'u bɛ se k'a ɲɛfɔ ko an y'a bɛɛ ɲɛfɔ fo k'a ban. Mais i bɛ taa sɔrɔ an ye défaut kɛ. An bɛ se ka fili yɔrɔ dɔ la, an bɛ ɲina dɔw kɔ. Aw bɛna ka na commentaire minnu kɛ ka ne tɛ se tubabukan sɛbɛnni la. Ne yɛrɛ ti don k'aw ka commentaire ninnu fɛngɛ jango ka essayer k'aw répondre. Donc moi je vous conseille, a ye jija a bɛ taa groupe sanfɛ, o de y'a ka hɛrɛ ye. Voilà, a bɛ kɛ dɔw ɲɛna komi ko wari ɲini ko don, wari ɲini ko tɛ. Mais ko o ko organisation de b'a la, baarakɛlaw de b'a kɔnɔ. Aw b'a fɛ ne bɛ n ka ala tɔgɔ ta ka aw kalan, ka ban tila tuguni, ka mɔgɔ minnu bɛna alu information ni baara ni ko bɛɛ kɛ, ne bɛ tila ka wari bɔ n kun k'olu sara. Est-ce que u bɛ se ka ɲɛ wa? Aw yɛrɛ ka dɔrɔmɛ 2 fara ɲɔgɔn kan, an k'a kɛ k'an ka admirateurs n'an ka maîtres n'an ka professeurs minnu bɛ groupe kan, n'olu de bɛna anw sara, baara kɛ anw yɛrɛ bɛɛ, ne ni aw bɛɛ ye, an k'olu sara. Tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ min bɛ minɛ na, a bɛ farala ɲɔgɔn kan ka di olu de ma. Kalo sara min bɛ minɛ 400 na, a bɛ farala ɲɔgɔn kan ka di olu de ma. K'olu fana dusu diya. Mais a bɛ k'aw ɲɛna ko min wari ɲini ko, même n'a kɛra wari ɲini ko ye. Ne ma ala tɔgɔ ninnu sɔrɔ gansan, n ko n y'a ɲini ni wari le. Aw ye hakili jagabɔ. Aw kana ɲina, alu bɛ video 2 télécharger, joli connexion de bɛ video 2 télécharger YouTube sanfɛ yan. A bɛɛ bɛ YouTube téléchargement sɔngɔ lɔ. Video 2 n'i k'i b'a télécharger YouTube sanfɛ, a bɛ joli de minɛ connexion na. E bɛna fɔ i bɛ video 5, n'i ye kelen filɛ i b'a ye o ka ɲi, n'i nana dɔ wɛrɛ i b'a ye o ka ɲi. E bɛ taa fɔ i bɛ video 10 télécharger yɔrɔ o yɔrɔ, a ka ca 3000 ye. Connexion sɔngɔ la. Mais ele donna fɛn min kɔnɔ i bɛ darse 1420 de sara. Don bɛɛ an b'i kalan moriya nasira bɛɛ lajɛlen na. Wa ala tɔgɔw bɛ di, ala tɔgɔ min bɛ di tile kɔnɔ an ka page ninnu, a ka ca ala tɔgɔ 20 ye. Groupe denw yɛrɛ bɛ ka muruti ko an ka dɔ bɔ ala tɔgɔ ko la, ko ala tɔgɔ bɛ di ka caya. Groupe kan ko mɔgɔw tɛna ta ni sɛbɛ ye. Ko n'aw ye ko nin faamuya, maa si ma yɛlɛ an ka groupe sanfɛ f'a nimisara. A ma nimisa mun na dɛ, a nimisa kun tɛ dɔ wɛrɛ ye, mun na ale ma kɔn ka yɛlɛ groupe sanfɛ. N b'aw ɲɛ de fɛ, n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye. Ni bɛ nkalon dɔ tigɛra groupe den caman bɛɛ ye groupe ko dɔn k'o to YouTube sanfɛ yan, o tulo bɛ n ka kumakan na o. Ne ka nkalon tigɛ n ka kalandenw ɲɛfɛ, o maloya bɛ sɔrɔ ne na dɛ. Mais aw yɛrɛ ka kan k'a dɔn ko n bɛ ka tiɲɛ de fɔ. Sɛrɛ caman bɛ yan, maa caman de abonné bɛ yan yɔrɔ la YouTube sanfɛ, olu taara ka taa yɛlɛ groupe nin sanfɛ. Mais caman bɛ don k'a fɔ ɲɛna k'olu nimisara, wallahi o n'olu tun y'a tun bɛ don groupe nin na depuis a daminɛ tuma. N k'i gɛrɛsɛgɛ ye min ye i b'a sɔrɔ. Ko caman de bɛ taara k'aw dan. Cɛ 30 kalan bɛ kɛ. Ka waati bɛ monter cogo min na a tiɲɛni n'a dilanni k'a daminɛ Musa Lisi la fo ka taa bila Miyata ninnu bɛɛ la, ka waati qualité bɛɛ de bɛ kalan bɛ kɛra kan. Turabu bɛ ci cogo min na, kuma bɛ kɛ cogo min na, a bɛɛ de b'a sanfɛ. Aw bɛ ka mun de kɔnɔ?
video mi ye minti tambo ni kiba télécharger a connexion songo jolle ni cibera ko jugu ilama aya fama bashite bon ala to infle ni mao mani makobe wa bi olon flara sefa wa bi olon fla ou bien dollar wa bi olon fla ou bien euro wa bi olon fla ou bien riali wa bi olon fla c'est que siribi jamana o jamana ni makoba wa bi olon flara kletan nan ne abarai barhutu ka tasrifu lo kletan nani ibna munke ibna barkutu ka haya ni sebe afleni biyayin wa ya yuhi wa ya khairan bariku ya man lana ala razak bin judi namat ibno de sebe sien keme saba ni yo sien keme saba sebe ka ban ebe soro sisan ibna yiri nyini foroko faraka ani zegene lili ani amba fama kwanga kana zegene wala fi kalamina an ga kuma kana zegene lili ani birana do ba fama ko milul shamshi bo ambo de wele ko tele bato yiri wala yiri do be abinlama no ate ke yiri bay abe tugu tele ko wala o de birana ye wala abo de nyini ka fara zegene lili kan ka fara furu ko fara kan abu ke daga kono abana soro ka jikara ka nashike ka to dafa nayi nashike ka dafa sisa abana soro sita ka kawatim ci papier gbe manka abe daga ndatugu kanya ka yoro nyama nyini bon yoro do nyama do nyini ka siga kanfe abe bon yoro nyama do nyini ka daga ni sigie abana soro sita ka kawatim ni ci papier kan kawatim ne depuis bara damne ma ayaye afleni abana kawatim ci papier sanfe kuma anya bara jogomina abaka la nyini do akono ne attaque 7 day folo abata sigi daga sanfe boko daga ni sanfe boko daga tina ko olombe kawatim ni fana tina ke 7 day olombe mais aba sebe aba sigi boko daga ni sanfe lombe maintenant lombe kle gangan fait ou bien lombe minuit ni ya damne kle fait lombe kle fait lo mais ni ya damne chou fait lombe chou fait lo midi pile kle gangan fait midi pile kle adama den kunche bi kle bi kunche la wakati mina wakati midi pile ibina boko doni che ibu bokene ma ibu boko doni ta ibe ngani asiga kan masa arhaman yen yani damba ala ala mi anfa adama dan ka boni boko ina kerengerele ma ka nindo ara ka kolo do ara ni boko yin o shekera ala mi ye oti foiti bali ne mako mi o masa iti dese o la kwa ibe soro ki ngani ayira son wa biolo flala ibu bogonda ibu don fitini dron no kwa ngani ya don ti dron ba sigi kawatim iye kawatim ni sebe kala nyini do kawatim chemanchelara ibe bogoni sigi oro lai lombe kle fe ba kete fo kle shegi subhanallah fo kle wolo fla ni kle wolo fla da farat mana ibe na 7 day ni kuru ka ke 7 day ni chenchen be bogomi ya cha ni papier be iba ke 7 day iba bla yoro sawa kele iba bla kofru kono kele ibe se ka bla ka tapi jukoro kele ibe se ka bla yere jufala maintenant dagani ibata olun iba beko olun fajar fe c'est-à-dire fajar yani fajar bi se ibe dagani bela jelen ko ibe furajir beko ati ko katuka ko dondonde iba bede ko lon kele o ni min tara ko ale ka plan ka bo o yi ko ni tara ko dondoni nana na bomi fe o yi ko me daga fla bebe ko lon kele fajar fete ibe soro ka fajar seli ni e fajar seli ka ba ibe na wurdi damne wurdi le be ke ko jume biyayin wa ya yuhi wa ya khairan bariku ya man lana ala razak min judi namat iba wurdi chien keme fla seli fana iba wurdi keme fla lansara keme fla fitri keme fla sanfo keme fla lombe farida bere iba wurdi keme fla fla ya famiya fo ka taa se kile 7 ma mais o kɔnɔna na itita lɔgɔ fiyɛra itita mɔgɔ ka so ibise ka taa mɔgɔ ka so mais ite sigi a tigi ka du kɔnɔ ite taa misiri la jama be misiri ite taa jama yɔrɔ la ite kuma caman ite nimanfɛn dom wala o le riyadi ye ni kile 7 dafara tuma na mina ni inshallah n'a y'a sɔrɔ i ye sɛbɛnden bila kɔfuru kɔnɔ n'i taara dayɛlɛ i bɛ 70,000 sɔrɔ a kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i y'a bila i ka furuca pɔsira le i bɛna o sɔrɔ furuca bɛ juliya o lon i bɛna 70,000 sɔrɔ a kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i y'a bila i ka seligolo jukɔrɔ sɛbɛnden bila seligolo jukɔrɔ a ka ca Ala fɛ i bɛna wari ni sɔrɔ seligolo jukɔrɔ ye ayiwa a bɛ ɲɛ a la tuma dɔ la i tɛ wari ni sɔrɔ golo jukɔrɔ i t'a sɔrɔ kɔfuru kɔnɔ i t'a sɔrɔ i yɛrɛ jufa la mais nka ada bɛ adamaden dɔ ci ma min mana na 70,000 ni dafani ladon i kun bi tɔrifatu ayinun baara kɔni banni tile 7 n'a ma sɔrɔ ni yɔrɔ 3 fɔlen na i tɛ tile 7 wɛrɛ dafa fiyewu fo a nafolo dafani bɛ don dɔrɔmɛ 1 t'a jɛ n b'a fɔ aw ma aw ni ce n'a faamuyana aw ni ce aw ni baraji rendez-vous sur WhatsApp et Telegram. Assalamu alaikum.